Ayiwa an balimaw ani ɲankuma kibaruya min b'an bolo ka las'aw ma bi o de ye k'a fɔ k'an ka ministre de l'élevage et de la pêche ye opération lancé dɔgɔkun tɛmɛnen o opération in tɔgɔ dara ko opération Ramadan 2017 de vente promotionnelle des bovins o opération kɛlen don ka misi 1100 de labila bamakɔkadenw ye o hukumu kɔnɔna la u y'o olu misiw classé catégorie 3 la catégorie fɔlɔ n'u b'o wele ko premier choix olu feereli b'a daminɛ 50,000 la ka taa bila 60,000 la catégorie filanan n'olu ye deuxième choix ye olu feereli b'a daminɛ 40,000 na ka taa bila 50,000 la troisième catégorie n'o ye troisième choix ye olu feereli b'a daminɛ 30,000 la ka taa bila 40,000 na ni feere in opération ninnu lanceli kɛkun ye de walasa feerekɛlaw n'o ye baganmaralaw ye olu ka se ka gɛrɛ sannikɛlaw la seli hukumu yɛrɛ kɔnɔna fɛnɛ la ka se ka sogo da nɔgɔya bɛɛ ka se ka seli fɛrɛ bɔ o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka lada aw tulo kan o ye de k'a fɔ ko arabadon tɛmɛlen an ka EMIA ye a ka 19e promotion ka cérémonie officielle kɛ o 19e promotion in tun kɛlen don ka mɔgɔ 30 de lajɛ ɲɔgɔn kan ni nationalité baden b'o la sénégalais tchadien ivoirien nigérien ani béninois o kɔnɔna na olu ka major kɛra béninois dɔ de ye u ka directeur de centre ye a ka nisɔndiya tɛmɛ o la kosɛbɛ ka tila k'a fɔ u ye ka d'a kan k'a fɔ ko ni u sera u ka jamanaw kan u ka fɛɛrɛ kɛ u ye dɔnniya min sɔrɔ EMIA in sigi in kɔnɔna la u k'o bila jamana ka bolo kan u k'a labaara ka ɲa ayiwa an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka lase aw ma bi aw ni ce aw ka kulomajɔ la